E kuma min fɔ lo waati lutu ka mɔgɔw tun bɛ baara min kɛ n'u b'a fɔ a ma diɲɛ kɔnɔ gorojigɛnɛya i b'a sɔrɔ cɛ minnu b'a baara la musow dɔw de b'a ɲaga u bolo u bɛ kɔnfaransiw kɛ k'u wele u ka kɔnfaransiw la n'i y'a f'u ye ko ninnu bɛ baara min ka man ɲi k'o b'a fɔ olu b'u wele pour ka u k'u layɛlɛ de dɔrɔn mais olu sɔnnen t'u ka baara in ma bon an bɛ min fɔ o yɔrɔ la cidenw ko man yara minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika ad'aful iman a ko n'i ye ko kɔnɛ ye ni e ye mɔgɔ ye ka yɛlɛmali kɛ ni bolo ye ala y'o k'i ye i bɛ ko kɔnɛ yɛlɛma ni bolo ye komi faamaw ni e tɛ mɔgɔ ye ni ala ye bolo yɛlɛmali se k'i ye mais i ye dɔɔnikɛbaga de ye i bɛ se ka kɔnɔnandiya kɛ mɔgɔw ye k'a yira mɔgɔw la nin baara jugu min filɛ nin ye haramuyalen don a tɛ bɛn ala ka diinɛ ma a delila filɛ nin aya ni aya ni hadisa ni kolokolo ni jangakata b'a nɔfɛ ka mɔgɔ bali ka bɔ a la n'i ka wajuli ni nɛ i b'o kɛ ni e ye mɔgɔ ye ala ma nɛ in ta se k'i ye dɔɔni de tɛ e la u bɛ dɔɔni yɛrɛ b'i la mais nin ko sugu n'i ko i bɛ kuma a la fitina de bɛ n'a nɔfɛ fitina min ka bɔ i bɛ wuli nɛ la a bɛ to mun ye sisan dusukun ko in kɔni i dusukun ye kɔni ni dusukun a bɛ kɛ cogo jumɛn o ko in bɛ yɔrɔ o yɔrɔ e sɛ b'a la i kana ye e kana tigi fana wele ko i b'a dɛmɛ ou bien layɛlɛli a bɛ komi jɛnnen don a ka baara ye dɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ b'a mɔgɔ sugu wele i ka kɔnfaransiw la ko e y'a wele de pour a k'i layɛlɛ de a bɛ komi jɛnnen nana a ka baara de hali ni e y'a fɔ da la ko i ma jɛn n'a ka baara ye mais i ka kɛwale y'a yira de i jɛnnen don ni ko in de ni tun ma jɛn n'a ye ni a bɛ wele n'i y'a wele n'a bɛ taa e nani de k'i fa nani k'i ba nani i b'a wele wa o ye dala kuma de ko n jɛnnen tɛ baara mais i kɛ kɛwale y'a yira ko i jɛnna n'a ye de a tigi bɛ junubu sɔrɔ o ɲɔgɔnna b'i ye wala ta'awanu alal ismi wal udwan ala ko fɛn o fɛn ye junubu ni yaada ye a kana ɲɔgɔn dɛmɛ a la u delila ka Seku Salifu Fawjani ɲininka nin na o ko nin baara sugu n'a ɲɔgɔnnaw ni mɔgɔ min b'o kɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ ala nanu u bɛ cidenw na u bɛ nin baara suguw kɛ population jamana kɔnɔ anw jɔyɔrɔ ye mun ye yala dagara ni anw fɛrɛlu la an k'u faga ko la o dagalen tɛ aw ye min ye ka yɛlɛmali kɛ ni bɔgɔlɔ ye fagali ni kaso o tɛ aw ta ye o ye welile amuri ɲɛma de ta ye aw kan'o kɛ o ko ni anw tɛ se k'o kɛ an jɔyɔrɔ mun ye ko o bɛ yɔrɔ min a y'a mabɔ o yɔrɔ la a tigi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ e y'i kɔnɔnandiya k'a ye dɛsɛra e tɛ wele amuri a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i yɔrɔ ma janya ka bɔ o yɔrɔ la i n'a kana ye kɛnɛ kelen kan a tigi ma bɔ a ma i n'a kana ye kɛnɛ kelen kan hali n'a nana yɔrɔ min i sigilen bɛ yen i wele ka taa ka to yen i n'a kana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ si la kana jɛ yɔrɔ la ni seko b'a la a y'a ma bɔ o la de ayiwa a yɛrɛ ma bɔ o la de k'a yɛrɛ kɔlɔsi o la donc aw ta bɛ ko o de mais ka sake k'o tigi wele ko a bɛ e la yɛlɛ o tɛ bɛn ye o ye haramu ye i ma ala kan kisi kan tanga bon ko muso a ka muso ɲɔgɔn lasali ko o tɛ ala ka sariya tigi ma tiɲɛ fɔ muso bɛ sali ni a ɲɔgɔnna musow jama ye mais a tɛ tɛmɛ u ɲɛ de komi cɛw ka alimami bɛ tɛmɛ ɲɛfɛ cogo min muso ka alimami a bɛ jɔ safa fɔlɔ u camancɛ de la mɔgɔw cɛ safa fɔlɔ la a bɛ jɔ de mais a tɛ tɛmɛ muso jamakulu ɲɛ komi cɛw alimami bɛ tɛmɛ u ɲɛ cogo min o de tɛ bɛn mais a bɛ se ka musow lasali mais safa fɔlɔ mɔgɔw camancɛ la a bɛ jɔ ye
video juma bon ko ka video bila ika estati ka ko be chokodi na ya soro video munu kolankolo do de bada ube ala soso de bala ko bila ika estati ka waya haramu ye o bebe do aya inde kono wala ta'awanu alal ismi wal udwan ni o video sugu bila eka estati ka atigi be buidon ke baga be junubu soro e min fana ya bila ika telefoni fen ka ibo junubu nyona soro o tebbe mais video munu nye wajuli nyuma wude iya do doni ke baga wajuli deresu ni wajuli video ye nyogon soso wala hoto koni ko yo haramu ye mais o ye nyogon soso wajuli video nono na doni ke baga ye nyogon soso la do ko dina masalaha min bala sen hari sheikh ibn baz akaw fatawa follow aye ewa photo video nono abbe haramu len tumba bolo ayu haramiya akawa ewa chogoya la hala fulana aye tawakufu ke minye photo ye o haramu len babolo o sikatala me minye video nunu wajulu nyima nunu aye tawakufu ke wala a wakati laba akalla hala sabana aya la daga munna parce que aye jate minake akon nan ko photo ye haramu ye mais photo do dagara jiya darura kama ni jiya haju kama minye passeport photo ye carte d'identité photo permis photo daroya di jiya darura ni jiya haju yo la daga bon akon munna video fana ni wajulu kala nyumam be wajulu ke kaka video ta pour katana yoro were mogo ba yere ye kumala abe deresu nyuma uke abe wajulu ko akum munante soko fanalla daga dina masala kama photo do daga rajiya masala ni jiya darura kama munna nim fana tesirga la daga dina darura fana kama donc wala munu nye video la daga uye wajilu video da daga ni dina masala min ba kono me photo tede me doni ke ba do fana be abe haramu ye wulu bolo maso ashima abdul musin abadi be wulula sheikh albani be wulula video maso ashima hari sheikh sal fawzani ale ka fatawa be ba yirade photo be haramu a video la ma o a photo a be haramu har fawzani bura be haramu tuma me har do ya ni ko aw yire ka ke bora qanatu najdi seni do be bulu ke bora ko ale ma bode wuya ale bode ako alhamdulillah ako fuite skeni site video site ko ale min dabwa kama ko mo ka filma ko te ako min wulube chogo me aw beta yoro dola ko be wolile amuru de bolo iba sor wolile amuru de bu ka ci de unnati ni muhadara min bake kake ni nderisu min bake kake aya ata ako kulu to ka derisu la ubena ko ta wulumu nyamare wulumu wala o kun ka be wulude ka akum me alim ayire alhamdulillah le yire madele ka bona yire ye video sula aka video be iba soro no yake yoro mi famala mo gun ka ci de nyamariya ko aka tawlu ce ko tola mi nyu o taw junu bale dela awa ko hari hadu bimbaji fana ka video be ako sugude do ate kuma yire ba dabo kama ka video mani wole ko kana le ka dersuta mi ulube chogo mi woli amuru ube ewa ka deresu nu ka muhadara ke yoro dola woli amuru yere de ba wajibiya fon ni muhadara min fule aka filime use ko to wala sino abede ye haramu ye ulubolo donc wala komi doni ke ba muriye doni ke ba munun ka video dila hafawjan yere ka video nyana ma do o chogola ni awa so min be video in kono wojo min be bido in kono bido la mado ni me awa sola ma soro ni bido to minna mogo fana kan nafa bala iko bila ka sati ka pour mogo kan nafa soro bashi tola parce que e mata ni bido nye e desra parce que nyeri nyere ba nyogonate mba aka bido do ye nebe bido do be nafa bula mbeta asola ma nyini sempula bido la ma sempulu ni mogo tebo mboto o nyini ni nyo soro mbo o de bila situka uben ka sate kanta bido no mai bla men nima minka ewa sola ma bido la ma soro ni ewa mo teye ala fo bido inde do donc na fa min bala
ne ma tani bido nye mba tani nafa nye kabila sase ka ube kabila situ ko nafa surala o ya soro ndesera awojo semfuluma ni mo yerete yeminna donc on a nyogona ni mo mimbo odeke ema ewa esta ewa pay bido imbele ka sase ka ni bido nye iya bila nafa mimba kono de basite etala bon ko nafila ko mogodo ko ben katara be arakan ke mesali me ama sali chogo fo ko be ha bon ayen nafila en sali chogo fo ambe min fo atigiye sufela la araka hakke jate hakke ma fo ola metile felaw koni kan nafila nyuma ye munye rawatibu idda ulula ube nafilatil mutlaqa mi ba ke boke mana wala hasali adogoma ye arakan fula katara kan shegila danta a hakela salli fana nye arakan nani salli fana kofe arakan fula futuru kofe arakan fula safo kofe arakan fula arakatali fajir arakan fula ori atu bunqay mundella ka foye ciden ka sufen nafila ani arawatibu munatumbu salli tile kono ni nafilatul mutlaqata la arakan bi nani ni doni ciden tumbe ode salli arawatibu ana ka sufen nafila rakantani kele arakan bi nani ni doni nafilatul mutlaqata ola donc ni mugomi ni ba fe ka baraji sore ka fenna ciden la dege nin chogola aya ko ke chogomi ika ke o chogola ika sufen nafila ko ni dantala parce que sabatira ko ahmad ibn hanbali ko tumbe arakan ke me sabasalli nunu sabatira me kana kere ya ko ibe dankala salli fana nyen katan salli ube ko fen katan salli uruna nyogona ko hakke sigi yereye obedo bidiyatu idafiya kono ni arawatibu koni hakke be ulula me nafilatil mutlaqa kana hakke sigi yere ko dongo de boke kana hakke sigi yere ye ole tile kono ko dongo de boke su koni la hakke tala ibe minke ake me tile fela kono nana nafila ka rawatibu ko fe ulu jate donendo wayara kantani fulade ko ulu ko fe nafilatil mutlaqa munumbe mana ni ciden ko ewa laga saranye ala ka mogon nema ni arakan nani salli laga saranye be se ka ulu salli ew cide sallallahu alaihi wasallam ko sallu qabla al-maghrib sallu qabla al-maghrib futurunye ni salli walela sani salli ka jo be se ka min salli ba salli futuru ko fera kam fula ko fe ni be misiri kono sani safo salle ka wati kase ibe se ka raka hakke min salli ni be misiri kono be se ka salli bashi tola me eyere ka araka hakke do jo yereye wo ni ewa salli fana nyembe tan salli ni ewa salli fana ko mende mi hakke salli ko jo yereye ite temoka obede bidiya kono donc arawati be nunu salli o ko fe nafilatil mutlaqa tile kono ni kera kam min salli kana hakke jo yereye bo salli su fe nafila ibe saka hakke min salli dan tola ambe min fatigi weninde Como? Uya alma bilo chamancela. Comme mo fula tumbe sali mana na mo fula be sali kanka ke almami kininde la le tara jo almami numanda aye sunna de bila ka salli ka kene
Hein? Bon, ko ewa doko lu be yoro mi ni banni kera mi nye foro ani ewa bara ke misiu sene ke misiu muso te do chiala de labola yo e jahiliya bara de ala ko chiya ko ni mimma qalla minhu aw kasura chiya ko ni mugo fatura ala ko yen na folo to min ka chaw min ka dogo de o abede chiye hara ye nyo min to kurukuru kono ni suinde tado bamba bato inde tay nyo ye kulukulu kono aye so munun to ayo fale munun to aye sene kamisi munun to chiye tabaka bede jendo bede be aka bede tado bede jendo batil aytlije chogo naw beye baliguye ubebe alade abe akanka ke chogo mi udunwe tado bede jendo ni munun fana ye demisenu ye uka waleju be jo ka joyorola na folo nun kanka ke chogomi nu be na minna tilali ube nu be min ke chogomi ubede jendo musoni fende jahilu de tumba ke nu te muso de chiala jahiliya bara de yoye ka muso kumantia chiya yoro dola jahilu de ka bayre yoye qur'ana nano ko boye ka muso ni yoro ke chiala de mimma qalla minhu aw kasura bon ko do ko lo ka yoro la i ba soro misiri be wele sinya saba ko atigi be komi duna bon ni salli wakati sera do ba wele soni mo wore ba wele soni mo wore ba bere fukatu la salli ko be jogo do sahalen do wa bon salli wakati be ye wele li kele kelende fo salli wakati fula ulu de wele li fula sunna la juma wele li fula bana haro yere ciden tilela woleli kelende tundo Abubakar tilela woleli kelende tundo Umaru tilela woleli kelende tundo Usmana tilela re jama chayara ye woleli folo yi faraka donc doni ke bawo ko ciden ko wale ko bi sunnati wa sunnati al khulafa ar-rashidin al-mahdina min ba'di khulafa nani kelen yeminke ni sebo to ma soso ala o be sabati ko sunnati do donc juma woleli folo bala fajiri woleli fulana in koni yere picci den tilede ako bilali be salli wole sofela de la pour mogo munu sinogolendo akan wuli kaka suguri do mogo munu fana be nafila salli la akan nafila salli bila kata suguri do bilali ka woleli ye ode obeke su konona de la ni bilali ye woleli ke sumbagaw aya akmi akadumuni ke fo Abdullah ibn Ummi Maktum nayi alayhi walelike kote walelika bara finyatore do fo no kama dugu jerade donc ale be walelike wala cidem tilela waleli fula tumbe fajirila donc ni salli fula de waleli fula bola sino faradaw to be sunna ye waleli kelende waleli saba nye bidiya de lesirito la dinra salli fana wale sinya saba bidiya do la sara wale sinya saba bidiya do futuru wale sinya saba bidiya do safo wale sinya saba bidiya do fajiri waleli fula ni sabana farlo fana ka sabana nye bidiya juma waleli fula ni sabana farla ka nana farla ko era bidiya man ahdasa fi amruna haja ma laysa min fa huwa raddu cidon ko ni mugo ye fen kura do ni dina kono min ta kono ika bara be sakima o fi riwayati man amila amala laysa lahu amruna fa huwa raddu na cogodo la cidon ko ni mugo ye bara ke bara min ne mi nya mariala ika bara be sakima donc wala ka hakimandam o ko mogo munun be
ko jittige nube toala u ka janaja ko be ke cogodi ni munu nye silamaw de adonna ko mogo munun tora ala u ka mogo be se ka sallu ka salatul qaib na donna aw bolo ko munun tora jila silamaw de do mogo ma soro ka sallu ka abe se ka sallu ka salatul qaib cide nye min ken na jasila ni silamaw de do salli be kuka o haru ka jitoli min fulen ni doni ke ba ka nyugon soso bola do ko ewa yere fagalaw do ko sedu su mais an ko ni be min fo cheikhul islam bunte me ye min fo fatawal kubra kono akoni mugo min yele na jika i donna do fen do la qaliba kachaya ni mugo koni donna nin kono ko be baji tigena ibe to ala de akoni mugo min yele na baji ka o chogola yi torala i yere deme yere fagalila ma fo ko ye yere fagala parce que mugo munun be do jina tiala il donna don chogola qaliba ibe to ala mais est ce que o donna la pour u ka sarewa yere fagala fana ba dawa kama kamara fatila yere la ka yere fagade posone minna be posone mide ka dawa kan ka sade mogo be yele fenjando sampe ki yele firi pour ka sade u ba fo ma yere fagala mais ni yele la jika yele na yele chogo do koni la silamiya sariya yo haramu ya bolo mais ale ma yele ka pour aka faga aka sa ale yele la ka kiside na sara olamba fo ya yere de ma yere fagalila mais anta fo ko ya yere fo bunte me maso ko fo chogola akuni mogo min yele na jika yele chogola khali bay be tola ni sara yere de me yere fagalila donc amba fo chogode la silamaw de do munu nye silamaw ye donc salli de be kuka donc ni mogo ma sallu ka be sallu ka salatul qaib alimum be temawnya be sallu ka سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك كما من فوق اللواتي lutu ka mogo tun bɛ baara min kɛ n'u b'a fɔ a ma diɲɛ kɔnɔ goro jigɛnɛya i b'a sɔrɔ cɛ minnu b'a baara la musow dɔw de b'a ɲaga u bolo u bɛ kɔnfaransiw kɛ k'u wele u ka kɔnfaransiw la n'i y'a f'u ye ko ninnu bɛ baara min ka man ɲi ko b'a fɔ olu b'u wele pour ka u k'u layɛlɛ de dɔrɔn mais olu sɔnnen t'u ka baara in ma an bɛ min fɔ o yɔrɔ la ciden ko man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika ad'afu al-iman akon ni ye ko kone nye ni ye mogo ye ka yɛlɛmali kɛ ni bolo ye ala y'o k'i ye i bɛ ko kone yɛlɛma ni bolo ye komi faamaw ni ete mogo ye ni ala ye bolo yɛlɛmali se k'i ye mais ye dɔɔnikɛbaga de ye i bɛ se ka kɔnɔnandiya kɛ mɔgɔw ye k'a yira mɔgɔw la nin baara jugu min filɛ nin ye haramuyalen don a tɛ bɛn ala ka diina ma a delila filɛ ni aya ni hadisa ni kolokolo ni janga ka taa b'a nɔfɛ ka mɔgɔ bali ka bɔ a la n'i ka wajuli ni nɛ i b'o kɛ ni ye mɔgɔ ye ala ma nɛ in ta se k'i ye dɔɔni de tɛ e la u bɛ dɔɔni yɛrɛ b'i la mais nin ko sugu ni ko i bɛ kuma a la fitina de bɛ n'a nɔfɛ fitina min ka bɔ i bɛ wuli nɛ la a bɛ to mun ye sisan dusukun ko in kɔni i dusukun ye kɔni ni dusukun a bɛ kɛ cogo jumɛn o ko in bɛ yɔrɔ o yɔrɔ e sɛ b'a la i kana ye e kana tigi fana wele ko i b'a dɛmɛ u bɛ layɛlɛli a bɛ komi jɛnen don a ka baara ye dɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ b'a mɔgɔ sugu wele i ka kɔnfaransiw la ko e y'a wele de pour a k'i layɛlɛ de a bɛ komi jɛnen nana a ka baara de hali ni e y'a fɔ da la ko i ma jɛn a ka baara ye mais i ka kɛwale y'a yira de i jɛnen don ni ko in de ni tun ma jɛn n'a ye ni a bɛ wele n'i y'a wele n'a bɛ taa e nani de k'i fa nani k'i ba nani i b'a wele wa o ye dala kuma de ko n jɛnen tɛ baara mais i kɛ kɛwale y'a yira ko i jɛnna n'a ye de a tigi bɛ junubu sɔrɔ o ɲɔgɔnna b'i ye wala ta'awanu alal ismi wal udwan ala ko fɛn o fɛn ye junubu ni yaada ye a kana ɲɔgɔn dɛmɛ a la u delila ka Seku Salifu Fawzani ɲininka nin na
o ko nin baara sugu n'a ɲɔgɔnnaw ni mɔgɔ min b'o kɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ ala nanu bɛ cidenw na u bɛ nin baara sugu kɛ population jamana kɔnɔ anw jɔyɔrɔ ye mun ye yala dagara ni anw fɛrɛlu la an k'u faga ko la o dagalen tɛ aw ye min ye ka yɛlɛmali kɛ ni bɔgɔlɔ ye fagali ni kaso o tɛ aw ta ye o ye welile amuri ɲɛma de ta ye aw kan'o kɛ o ko ni anw tɛ se k'o kɛ an jɔyɔrɔ mun ye ko o bɛ yɔrɔ min a y'a mabɔ o yɔrɔ la a tigi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ e y'i konandiya k'a ye dɛsɛra e tɛ wele amuri a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i yɔrɔ ma janya ka bɔ o yɔrɔ la i n'a kana ye kɛnɛ kelen kan a tigi ma bɔ a ma i n'a kana ye kɛnɛ kelen kan hali n'a nana yɔrɔ min i sigilen bɛ yen i wele ka taa ka to yen i n'a kana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ si la kana jɛ yɔrɔ la ni seko b'a la a y'a ma bɔ o la de ayiwa k'a yɛrɛ ma bɔ o la de k'a yɛrɛ kɔlɔsi o la donc aw ta bɛ ko o de mais ka sake k'o tigi wele ko a bɛ e la yɛlɛ o tɛ bɛn ye o ye haramu ye i ma ala kan kisi kan tanga bon ko muso a ka muso ɲɔgɔn lasali ko o tɛ ala ka sariya tigi ma tiɲɛ fɔ muso bɛ sali ni a ɲɔgɔnna musow jama ye mais a tɛ tɛmɛ u ɲɛ de komi cɛw ka alimami bɛ tɛmɛ ɲɛfɛ cogo min muso ka alimami a bɛ jɔ safa fɔlɔ u camancɛ de la mɔgɔw cɛ safa fɔlɔ la a bɛ jɔ de mais a tɛ tɛmɛ muso jamakulu ɲɛ komi cɛw alimami bɛ tɛmɛ u ɲɛ cogo min o de tɛ bɛn mais a bɛ se ka musow lasali mais safa fɔlɔ mɔgɔw camancɛ la a bɛ jɔ ye bon ko ka video bila i ka estati ka ko bɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ video minnu kɔlankolon dɔ de b'a la ou bien ala sɔsɔ de b'a la ko bila i ka estati ka o ye haramu ye o bɛɛ bɛ don aya in de kɔnɔ o la ta'awanu alal ismi wal udwan ni o video sugu bila e ka estati ka a tigi bɛ video in kɛbaga bɛ junubu sɔrɔ e min fana y'a bila i ka telefoni fɛn kan i b'o junubu ɲɔgɔnna sɔrɔ o tɛ bɛn mais video minnu ye waajuli ɲumanw de ye i y'a dɔn dɔɔnikɛbagaw waajuli derisiw ni waajuli video ye ɲɔgɔn sɔsɔ o la o to kɔni ko y'o haramu ye mais u ye ɲɔgɔn sɔsɔ waajuli video ninnu na dɔɔnikɛbagaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ la dɔw ko diina masalaha min b'a la hali Sheikh Ibn Baz a ka fatawa fɔlɔ a ye photo video ninnu a bɛɛ haramulen tun b'a bolo a y'o haramiya a ka cogoya lahala filanan a ye tawakufu kɛ min ye photo ye o haramulen b'a bolo o si ka t'a la mais min ye video ninnu waajuli video ninnu waajuli ɲuman ninnu a ye tawakufu kɛ o la a wagati laban a ka lahala sabanan a y'a ladaga mun na parce que a ye jateminɛ kɛ a ko n'an ko photo ye haramu ye mais photow dɔ dagara diɲɛ daruraw kama ni diɲɛ hajuw kama min ye passeport photo ye carte d'identité photo permis photo daruya di diɲɛ darura ni diɲɛ haju y'o ladaga bon a ko mun na video fana ni waajulikɛla ɲuman bɛ waajuli kɛ k'a ka video ta pour ka taa na yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw b'a yɛrɛ ye kuma la a bɛ derisu ɲumanw kɛ a bɛ waajuli kɛ a ko mun na an tɛ se k'o fana ladaga diinɛ masala kama photo dɔ dagara diɲɛ masala ni diɲɛ darura kama mun na nin fana tɛ se ka ladaga diinɛ darura fana kama donc o la minnu ye video ladaga u ye waajuli video ladaga ni diinɛ masala min b'a kɔnɔ mais photo tɛ dɛ mais dɔɔnikɛbaw dɔ fana bɛ yen a bɛɛ ye haramu ye olu bolo u ma sɔn a si ma Abdul Muhsin Abadi bɛ olu la Sheikh Albani bɛ olu la video u ma sɔn a si ma hali Sheikh Salih Fawzani ale ka fatawa bɛɛ b'a yira de photo bɛɛ haramu a video lama o a photo a bɛɛ haramu hali Fawzani bɔra a bɛɛ haramu tuma min hali dɔw y'a ɲininka ko aw yɛrɛ ka
ke bora qanatu najdi seni do be gulu ke bora ko ale ma bode uya ale bode ako alhamdulillah ako fuite seni cité video cité ko ale ye min dabwa kama ko mo ka filma ko te ako mi wulu be cogo mi aw beta yoro dola ko be wolile amuru de bolo iba sor wolile amuru de bu ka ci de unnati ni muhadara min bake kake ni nderisu min bake kake aya ata ako kulu to ka derisu la ubina ko ta wulu mu nyamare wulu mu wala o kun ka be wulu de ka ako mi alim ayire alhamdulillah le yere madele ka bona yere ye bido sula aka bido be iba soro no yake yoro mi famala mo gun ka ci de nyamariya ko aka ta wulu ce ko tola mi nyu o taw junuba le de la awa ko hari bimbaji fana ka biro be ako sugude do ate kuma yire ba dabo kama ka biro mani wole ko kana le ka dersuta mi ulube chugo mi woli amru ube ewa ka dersu nu ka muhadara ke yoro dola woli amru yere de ba wajibiya fon ni muhadara min fule aka filime use ko to wala sino abede ye haramu ye ulu bolon donc wala komi doni ke ba muriye doni ke ba munun ka biro dila hafawjan yere ka biro nyana ma dobo o chogola ni awa so min be bido in kono wojo min be bido in kono bido la mado ni me awa sola ma soro ni bido to minna mogo fana kan nafa bala iko bila ka sati ka pour mogo kan nafa soro bashi tola parce que e mata ni bido nye e desra parce que nyere ba nyogonate mba aka bido do ye nebe bido do be nafa bula mbeta asola ma nyini sempula bido la ma sempulu ni mogo te bo mboto o nyini ni nyo soro mbo ode bila situka uben ka sate kanta bido nte bido no mai bla mais nima minka ewa sola ma bido la ma soro ni ewa mo teye ala fo bido inde do donc nafa min bala ne ma tani bido nye mba tani nafa nye kabila sa se ka ube kabila situko ko nafa soro ala o ya soro ndesera awojo semfuluma ni mo yerete ye minna donc on a nyogona ni mo min bo ode ke ema ewa ewa pay bido imbele ka sasi ka ni bido inye iya bila nafa min ba kuno de basite tala bon ko nafila ko mogodo ko ben katara bi arakan keme salli mais ama salli chogo fo ko be bon ayen nafila en salli chogo fo ambe min fo atigiye sufela la araka hakke jate hakke ma fo ola metile firaw koni kan nafila nyumaye munye rawatibu idda ulula ube nafilatul mutlaqa mi ba ke boke mana wala hasalli adogomaye arakan fula katara kan shegila danta a hakela salli fana nye arakan nani salli fana kofe arakan fula futuru kofe arakan fula safo kofe arakan fula arakatali fajir arakan fula ori atu bunqay mundella ka foye ciden ka sufen nafila ani arawatibu munatumbu salli tile kono ni nafilatul mutlaqata la arakambi nani ni doni ciden tumbe ode salli arawatibu ana ka sufen nafila rakantani kele arakambi nani ni doni nafilatul mutlaqata ola donc ni mugomi ni ba fe ka baraji sore ka fenna ciden la degen ni chogola aya ko ke chogomi ika ke o chogola
ika sufe nafila koni dantala parce que sabatira ko ahmad ibn hanbali ko tumbe arakan keme saba salli nunu sabatira me kana kere kere ya ko ibe dankala salli fana nyen kattan salli o ba ko fen kattan salli uruna nyugona ko hakke sigi yereye o be do bidiyatu idafiya kono ni arawatibu koni hakke be wulula me nafilatil mutlaqa kana hakke sigi yere ko dongo de boke kana hakke sigi yere ye o le tile kono ko dongo de boke su koni la hakke tala ibe minke ake me tile fela kono nana nafila ka rawatibu in kofe ulu jate donendo o yara kantani fulade ko ulu kofe nafilatil mutlaqa munumbe mana ni ciden ko e wa laga saranye ala ka mugon ne man yara kan nani salli laga saranye be se ka ulu salli ew cide sallallahu alaihi wasallam ko sallu qabla al-maghrib sallu qabla al-maghrib futurunye ni salli wala sani salli ka jo be se ka min salli ba salli futuru ko fera kan fula ko fe ni be misiri kono sani safo salle ka wati ka se ibe se ka raka hakke min salli ni be misiri kono ibe se ka salli bashi tola me eyere ka araka hakke do jo yereye wo ni ewa salli fananye mbe tan salli ni ewa salli fano ko mende mi hakke salli ko jo yereye ite temoka obede bidiya kono donc arawati be nunu salli o ko fe nafilatil mutlaqa tile kono ni kera kam min salli kana hakke jo yereye bo salli su fe nafila ibe se ka hakke min salli dan tola ambe min fatigi weninde